Filɛbagaw ni alamɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye kari ye tubabukalo tile 27 avril kalo an bɛ ale la sɔgɔmada in na an bɛna babu min ta o ye nɛgɛsoboli fédération ɲɛma ale b'an ka kumaso kɔnɔ yan a kun ka d'an ye bi an ka kibaruya misɛnnin dɔw di nka komi nɛgɛsoboli ko in ka bon et puis fɛn wɛrɛ b'a la fana min tɛ nɛgɛsoboli fana ye kɛlɛkura wɛrɛ dabɔlen don Sidi yɛrɛ kɛra kɛlɛkɛ Sidi ye sa o Sidi tɔgɔ fila Sidi o kare o de ɲɛsinnen don Abibu ma Nsen ta tɛna na nɔgɔya bolo dɛ kumaba min bɛ dugu kɔnɔ tile fila in na Keba o ye CNT Jeli Basumanaba ye dɔnkili dɔ da Marijɛ Ɲare la a dara n'a man jugu dɛ nka kana k'i sɔn ye o de ka jugu CNT mɔgɔ an y'u ka kuma mɛn u ko u ye ŋaniya min yira a kɛ kun tun ye u ka se ka u bɛ wari min ta sariya ka u yamaruya u ka se ka wari ta o kɔrɔ ko san 3 tɛmɛnen na CNT tun bɛ ka wari ta sariya ma u yamaruya o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye CNT ye laɲini mun kɛ laɲini a bɛnnen don a bɛ mɔgɔw ɲɛna fana ko u ye fɛn fara u yɛrɛ kun ayi u ma foyi fara u yɛrɛ kun wa cour constitutionnelle fana m'u ka sɛbɛn rejeté cour constitutionnelle ko de k'u ye min laɲini sariya la ka kɛ ni Mali sariya sunba ye a tɛ se ka kɛ ten cogo la olu ko k'u ka ɲɛmaa ka wari ko k'a fɔ o ma ko fond de souveraineté cour constitutionnelle ko ko ayi k'a tɛ se ka fɔ ko fond de souveraineté ko k'a fɔ ko fond spécial fond de souveraineté o bɛnnen don président dɔrɔn de la u y'a yira fana k'a fɔ ko u kan ka wari minnu ta n'o ye avantage ye bon yɔrɔ min kɔni na ne yɛrɛ ni CNT mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ d'abord nin cour kelen y'a fɔ CNT ɲɛna a ka baara daminɛ na k'u tɛ wasadenw ye kalama t'aw ye nka u bɛ se ka nɔrɔbilali kɛ jɔyɔrɔ min b'u bolo u bɛ se ka o baara kɛ cour y'o f'u ɲɛna kabini baara daminɛ bon sisan fili bɛna ye olu ka baara la yɔrɔ min na u yɛrɛ kan ka sɔn ka o corriger o ye wasadenw n'u ye wasadenya baara kɛ tile 90 ou bien tile 75 u bɛ segin ka taa kɔmasegin baara kɛ fɛn minnu kɛra e Buguri Jara e taara ko sabula k'i ye Buguri Jara ye ka t'i don nin ko in na ka lisinin k'i la ka degɛrɛnin d'i kan e b'a resise jɔnni ye o wari u man ka sɔn ka d'u ma parce que u tɛ jamanadenw ka maa talenw ye bon hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ baara kɛ jɛkulu min kɔnɔna na wasabulo yɛrɛ baara b'a jira k'a fɔ k'i tɛ se ka to o la ka tila ka o baara fana kɛ tuguni n'i donna yen ka ban i kɛra Mali bɛɛ ta ye o yɔrɔ ne bolo komi mɔgɔ ma kala ta u ye u tun b'an ka o musaka di u yɛrɛ ma musaka filanan min bɛ yen ni o ye ko prime de représentativité e maa min ma sugandi jama m'e ta e bɛ mun prime de représentativité e bɛ mun k'o la a tɔ bɛ se ka lajɛ parce que fana an ka fɛn dɔ fana fɔ musaka minnu laɲinina a tɛ komi n'a sɔrɔ député bɛɛ de b'a bɛɛ sɔrɔ dɔw bɛ yen o ye minnu bɛ bureau la ye bureau mɔgɔ t'a u ka bureau ye mɔgɔ joli ye mɔgɔ président n'a ka dankan bɛ se ka kɛ 5 ou 6 ɲɔgɔnna ye dɔw o y'olu taw ye mais bɛɛ lajɛlen fana tɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ nka ne ma min faamuya ninnu sigi waati septembre kalo 2020 dɔw bɔra u cɛla k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'olu ka wari ye 1,500,000 k'olu t'a dun k'u b'a di mɔgɔ dɔw ma an ka journaliste fila minnu b'anw tɔgɔla ye ne bɛ kelen dɔn o tɛ ka dɔrɔmɛ kelen don a ta la an ka journaliste cɛkɔrɔba minnu bɛ yen a b'a tila olu ni ɲɔgɔn cɛ depuis a daminɛ ale bolo ma maga nka a ma deli ka communiquer a kan fana ne b'o kalama mais o don ni mɔgɔw tun kan ka fɔ ko aw nakun ye ka na jamana redresser ka jamana bila sira kan a kan ka aw yɛrɛ minɛ wari sugu dɔw tali ma sɔrɔ bɛ sɔrɔ o la aw man ka sɔn o ma mais bi mɔgɔ bɛ k'a kɛ ko parce que kurantigɛ bɛ yen jitigɛ bɛ yen ninnu nana contexte min kɔnɔna na waleya min nana n'u ye o kun kan ka to o wagati de jamanadenw k'a fɔ k'a fɔ tiɲɛ na aw fana 1,500,000 ka ca dɛ n'an bɔra ka IBK de gɛn sisan a bɛ sɔn k'o ɲɔgɔnna ta an ma kala ta aw ye mɔgɔ tun kan k'o de fɔ hali sisan fana ne bolo a ma tiɲɛ parce que an bɛ dialogue la o a ma ko dialogue la ko ni min fɔra k'o bɛ kɛ yan jamanadenw k'a laɲini dialogue la k'a fɔ ko bon CNT mɔgɔw vraiment a tɛ se ka 1,500,000 ta a man ka d'aw ma déjà kɔni u ye ɲɔgɔn ye kɛ alamisa cour constitutionnelle min laɲini u fɛ
u segira kan n y'a mɛn n terikɛ de journaliste denmisɛnnin dɔ da ko ale ma min faamuya ko mɔgɔ ma falen sugu bɛɛ bɛ CNT kɔnɔ k'olu ma se ka nin fili bɛɛ tɛ constitution dɔn dɛ i bɛ se ka kɛ juriste ye mais constitution dɔnni ye ko wɛrɛ ye o mɔgɔ man ca bolo Daba Jawara ninnu ni Maga Musa ninnu ani dɔ in tɔgɔ ye di professeur min tun bɛ kuma IBK bi wagati olu caman bɛ yen i bɛ se ka kɛ i bɛ sariya dɔn mais constitution o fana y'a damana bolofara de ye sariya ni dɔnni kɔnɔna na bɛɛ t'o dɔn min kɔni diyara ne ye o ye cour kɛlen k'a fɔ ko a tɛ ɲɛ tan a ye segin a kan a ye jama labɔ a kalama sinon CNT yɛrɛ fana mun y'u jɛ yɛrɛ o ye kunnafoni aw ye nin kɛ huis clos kɔrɔ ko ni aw yɛrɛ dama tɛ maa si t'a kalama aw tun bɛ se ka communiquer kɛ k'a fɔ ko an ye nin loi organique in ta parce que depuis an nana an ye mun lakɔlɔsi wari min bɛ ka d'an ma an bɛ k'a ta sariya t'a la ni sariya t'a la an bɛ fɛ ka sariya don a la an bɛ fɛ ka nin dan ni nin dan in sigi ka nin kɛ tan ka nin kɛ tan a b'o communiquer kɛ n'o kɛra mɔgɔw mana mun fɔ a ye parce que aw bɛ komi sisan mɔgɔw sagona mɔgɔw nalen mɛ u ma kala ta aw ye n'u ye mun fɔ aw ɲɛna a b'o kɛ sinon ne hakili b'a la bɛɛ nin bɔra k'a fɔ k'ale ta bɛ di victime ma o a m'a fɔ k'a ka 1,500,000 bɛ di victime ma bon o don mɔgɔ m'a fɔ ko bɔn ko bɛɛ cɛ nin ka ca aw ma dɛ mɔgɔ ni minnu y'a fɔ mun fɔra olu ma fɔra k'u ye fasoden jugu de ye ko mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ o mais n'i ye mɔgɔ mɔgɔ nana CNT kɛ anw fɛ yan lajɛ anw fɛ yan k'a ɲɔgɔnna sigi a fɛ an ka CNT t'a si ɲɔgɔnna bɔ mais CNT in yɛrɛ sigi fɔlɔ a sigi fɔlɔ mɔgɔ minnu tun ye mɔgɔ 121 ye depuis ye CNT sigicogo de man ɲi fanga ye mɔgɔ minnu kɛlɛ jamanakodenw ye mɔgɔ minnu kɛlɛ k'u ka fanga man ɲi olu de ka wasadenw caman b'a kɔnɔna na o partout donc olu bɔra hɛrɛ min na u tɛ se k'o hɛrɛ kumaniya u yɛrɛ ma tuguni u b'o de yira sɔrɔdasiw la minnu tɛ a ɲɛdɔn olu b'a fɔ ko wayi ko non n'o de don an ka continuer n'a ye Isaac Sidibe ni Jarasuba ni Bavio ni fɛn u bɛ bolola mun na nin wari ninnu dudu ɲɔgɔnna de don bon olu fana ka questeur sisan min bɔra n'o ye Dabitaw ye colonel major ni a taara ka taa sɔrɔdasiw ka fɛn ko kun na a démissionnera ka bɔ ale de fana ye sɛbɛn in don tuguni parce que questeur de b'a don ni sariya ni fɛn taara kojugu tɛ nka kunnafonidi y'u jɛ et puis bi maliyɛnw bɛ yɔrɔ min na fɛn bɛɛ ka fɔ fo i bɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ olu bɛ degun kɔnɔna na c'est à dire cour ka jaabi bi wagati o de dama ja CNT la quoi sinon ni wagati tun don wagati min na kow ka ɲi courant bɛ yen ji bɛ yen mɔgɔw tɛ mankan na furugufurugu tɛ yen i bɛ nin ɲɔgɔnna kɛmɛ kɛ maa tɛ kuma mais jamana kɔni kɔnɔ n'i ko ko mɔgɔw ka kɛ misali ye k'u k'u jija u k'u cɛsiri an bɛ tile ngoro fɔ i yɛrɛ k'i jija fana k'i cɛsiri tiɲɛ tɛ baden fɛn ye u ma wari ta u ma wari ɲini k'a fɔ ko ka dɔ fara u ka wari kan u m'a fɔ fana ko ka fɛn kɛ u ye min ma deli ka kɛ mais u ye fɛn dɔw ɲini n'i y'a tacogo lajɛ u n'olu man kan parce que mɔgɔ ma kala ta u ye ani a ko kɛcogo ani kunnafonidi min y'u jɛ a la o ye majɛw ye a ko kɔnɔna na mais bi Mali bɛ taa nin fɛn fila bɛ i bɛ dugawu kɛ Ala kana o nkalon da i la n'u ye musoko nkalon da i la i sara i wulila cogo o cogo dɔ b'a fɔ ko tiɲɛ don n'u ye suɲɛni nkalon da i la fana i mago sara kuma tɛ wari dunko jamana ka wari a kuma ka ca CNT mɔgɔw bɔra ka u ta ɲɛfɔ ne yɛrɛ ye sariya dɔnna dɔw caman ɲininka n ma sɔn ka n da don a la joona o de kama parce que mɔgɔ caman ye n wele cɛkɔrɔbaw caman ye n wele n ko nin ko in filɛ cogo min n'i y'i fili nin ba kɛlen kan kunnafoni fɔlɔw caman Mali la i bɛ taa sɔrɔ o tɛ parce que hali cour ka kuma interprételi n'i m'a mɛn sariya dɔnna ɲɛnama da i bolo b'a jɛ donc CNT mɔgɔw an kɔni bɛ se ka min ɲini u fɛ u ka segin u kɔ fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ se ka d'u ma parce que a fɔra nin cour kelen de fɛ ko u tɛ fɛn ye u tɛ député ye mɔgɔ ma kalata u ye donc hali bi n'u yɛrɛ bɛ k'a f'u yɛrɛ ma ko honorable o si tɛ problème ye o bɛɛ ka ɲi mais hakɛ minnu bɛ yen ni jamanadenw et puis bi Mali bɛ yɔrɔ min na maliyɛnw bɛ fɛ ka min mɛn k'a fɔ sisan ko CNT yɛrɛ ko a ka sara nin hakɛ in ka ta ka don pour que ka courant ko ɲɛnabɔ mɔgɔw bɛ fɛ k'olu ɲɔgɔnnaw de mɛn f'olu yɛrɛ k'o de faamuya fɔlɔ ou bien ko gouvernement ko k'a jara a ka kalo kelen sara kɔ ou bien fonctionnaire ko a ye nin tigɛ ka bɔ an sara la k'a kɛ ka courant ko ou bien nin gɛlɛya in dɛmɛ maliyɛnw b'o olu misali ɲɔgɔnnaw de fɛ et puis CNT mɔgɔw ko u bɛ fɛ ka sariya in k'a don bɛrɛ la yaasa ka se ka kɛ sariya ye ka kɛ sariya ye ka boli olu yɛrɛ kan wa ou bien ni mɔgɔ min nan'u kɔ parce que o fana kan ka fɔ mɔgɔw ye
an b'a fɛ k'a kɛ sariya ye a ka boli mɔgɔ minnu bɛna anw kɔ wa ou bien anw yɛrɛ a ka boli anw yɛrɛ kan mais n y'a faamu parce que u ka sɛbɛn na u y'a ɲini k'a yira yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye hali minnu ta san 3 in kɔnɔ ko k'olu bɛɛ lajɛlen ladon ko in kɔnɔna na a bɛ se ka damakɛɲɛ cogo min o de ye mɔgɔw futini bon bi i b'o la politique mɔgɔw sigilen don olu bɛ ka hali ni tɛnɛntɛnna dɔɔni k'o ɲini i ye matière d'u ma mais CNT halisa CNT yɛrɛ kelen tɛ Mali fangaw bɛɛ u ka to ka bɔ ka kuma mɔgɔw fɛ an b'o de f'u ɲɛna kuma bɛɛ fɛn o fɛn n'i ma ɲɛfɔli k'a la n'a tiɲɛna n'i nana k'i bɛ bɔ ka kuma i b'a jɛ i bɛ kɔn ka bɔ k'a fɔ nin ye anw hakilina ye hali transition banni ko la n'olu tun bɔra le 1er mars bon nin kan ka ban anw bɔra CEDEAO kɔnɔ an n'olu de kun bɛnna nin kan mais anw t'o la tuguni an bɛna continuer an bɛ taa nin hakɛ la kalata bɛ kɛ nin don nin bɛ kɛ nin don mɔgɔ kun tɛ mankan kɛ o mais communication de b'u jɛ an tɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye an b'a to yen n'a nana tiɲɛ tuma min na o la communication tɛ mago ɲɛ o n'i ye Amadu Albert Mayiga ka raisonnement ta k'a lajɛ i b'a faamu k'a fɔ logique bɛ a ka raisonnement na a bɛ ka fɛn min fɔ tiɲɛ don n'i ye cours mɔgɔw fana ka sɛbɛn ta k'a kalan i b'a faamuya mais bi maliyɛnw de ko olu tɔgɔla wari a kana don ko la ko min tɛ taa olu yɛrɛ jimi sira fɛ et puis maa minnu bɛ yen n'olu b'an mara olu ka kɛ misaliw ye u k'a yira k'a fɔ k'u ta tɛ wariko ye u ta ye fasoko de ye bon politique dun a fasoko n'a wariko bɛ taa ɲɔgɔn na dɛ parce que n'i y'a fɔ sini ko mɔgɔw kɛra député ye k'u ka sara ye 5000 de ye kalo la député kalasigi bɛ kɛ an bɛ sɔn ka taa mɔgɔw ɲini ka kɛ député ye dɛ mais e b'a faamu cogo di ne sigilen ne ye fonctionnaire ye n sara n b'a da dɔn n terikɛ bɛ yen o ye politique la kalo o kalo bɛ miliyɔn 2 ni kɔ ta mais ne fana ko cɛ yanni ne ka to n ka école karamɔgɔya jalan in na n fana bɛ taa don u ka politique in na pour que n fana ka dɔ sɔrɔ ka bila o de mɔgɔw tɛ k'o de faamuya or transition de tun kan ka kɛ sababu ye an bolo k'a yira k'a fɔ bon à partir de maintenant ni mɔgɔ min élira e tɛ se ka nin sɔrɔ tuguni mais n'aw yɛrɛ nan'o ta mɔgɔw bɛna mun de fɔ sisan ko in gɛlɛyayɔrɔ ye nin de ye n b'a dɔn CNT mɔgɔ caman bɛ yen n ka mɔgɔ ɲɛnama caman b'a kɔnɔ an n'u bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ n ye u ka sariya tigiw n y'olu dɔw fana ɲininka u ko ko tiɲɛ don ko den bɛ bi a tabaga bolo mais u kun kan ka ɲininkali ni fɛn minnu kɛ majɛ dɔw y'u sɔrɔ a ko la u kɔni u y'a redresser u bɛna bila ka taa sinon u ma fɛn foyi fara u ka sara kan dɔrɔmɛ kelen u m'o fara u ka sara kan min b'u bolo depuis a kɔrɔlen o de bɛ yen mais n'a de ko sariya k'u yamaruya k'a fɔ k'u bɛ se ka wari dun parce que CNT mɔgɔw filɛ bi ni dɔ wulila dɔ y'i fa yɛrɛ la ka wuli ka taga pour l'économie la ka dénonciation kɛ k'aw bɛ ka aw ɲɛ tugu ninnu ka nin wari dun in kan a tigi kan ka lamɛn o parce que sariya t'u yamaruya u k'a ta mais hali olu fana tɛ an ka député fɛn fɛn tɛmɛna sariya tun t'u fana si yamaruya u ka nin wari ninnu dun hali minnu ye kalo 3 kabaniya kɛ député la olu fana olu bɛɛ u bɛ kan k'u ta ɲɛfɔ parce que u bɛɛ y'a ta k'a dun k'a sɔrɔ sariya tɛ o de ye kuma in gɛlɛyayɔrɔ yɛrɛ ye o ouais Buguri terikɛ nin ton gars de kati la ouais parce que u bɛ ka mɔgɔw ta fɔ u fana ta fana de don parce que olu fana b'a la o n'i ye sariya ta k'i b'a bato cogo la les 147 députés de la 5e législature u ye wari minnu ta u kan ka n'a ɲɛfɔ an ye a y'a ta ni daluya jumɛn ye ninnu ta ye san politique de ye fɛn caman tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ an kɔni b'a ɲini nin ka kɛ misali ye nin don yɔrɔ wɛrɛw don wariw ni nafolo ni fɛn minnu bɛ di ɲɛmɔgɔw ma dan ka sigi u la a ka yira mɔgɔw la k'a fɔ ko a bɛ se ka moraliser ka kɛ ka ɲɛ k'a sɔrɔ an ma se an yɛrɛ yirali na an fɛn da ta CNT mɔgɔw n b'u a dɔw fo parce que a dɔw ye hakilimaya kuma fɔ n ye u y'a fɔ n ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la olu tun bɛ fɛ a ka kɛ de u kana gɛlɛya sɔrɔ n'u bɔra CNT la parce que fo de kɔnɔ an ka cadreba fana caman bɛ CNT kɔnɔ ye fonctionnaire ba caman b'a kɔnɔ magistrat belebeleba caman b'a kɔnɔ donc i ka bɔ i sigilen i dalen i ka so ko jara ko na ko an ma nin faamu dɛ k'e tun bɛ ka nin wari in bila nin compte in kɔnɔ a kuma ka ca dɛ an k'a lajɛ sariya ka se ka don a la ɲɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na o fana ka dɔ bɔ dɔw la pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko jamana fana kanu an bɛ fɛ ka nin de fɔ pour que ka non Sulemani den ye baara kɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn parce que a ye wulikajɔ ni cɛsiri caman kɛ yaasa majɛ minnu bɛ yen a ka se ka bila ko kɔnɔ na Sulemani den yɛrɛ a ye bilasirali caman fɔ minɛ Siri i ni tile e nana ka na an ka wele jaabi tile kɛ na an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ne yɛrɛ b'aw fo
ayiwa fédération malienne de cyclisme a kɔnɔna ko bɛ cogo di an y'a ye k'a fɔ sisan basigi nana lafiya nana minisiri yɛrɛ ye lakodɔnni di fila tɛ yen tuguni siri kelen de ye ɲɛmaa ye. o kɛra Kasim. An bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ani minnu bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ka segin ka e yɛrɛ fo i ka baara la parce que n'i y'a ye bɛɛ bɛ girin kan réseau kan c'est que i ka kunnafoniw ka kɛnɛ donc o kunnafoni basigilenw an bɛ a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔ fara a kan Ala ka an lamɛnbagaw mɛn an kɔrɔ donc foli tɛmɛnen ka bɔ effectivement i y'a fɔ cogoya min na basigi nana an ka fédération kɔnɔ parce que en réalité bɛɛ y'a faamu k'a fɔ ko n tun bɛ ka kɛ donc jamana ɲɛmɔgɔbaw u ye faamuya sɔrɔ dossier in na kosɛbɛ minnu fana bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ni u ye an ka fédération internationale ye ani confédération africaine olu fana ye faamuyaba sɔrɔ ko in na donc ka b'o la ka na an ka ministère yɛrɛ la ministère fana ye i jɔ jɔyɔrɔ la sariyabontigiw fana y'u jɔ jɔyɔrɔ la donc an bɛ se k'a fɔ baara nin kɛra tan cogoya la a diyara an yɛrɛ kosɛbɛ minisiri nana ye temps ta k'a ɲini ka dossier nin dɔn ka ɲa ka sɔrɔ ka a ko latigɛ donc an b'a fo ka waleɲuman dɔn n'o ye fɔnba ye a tugura sariya de kɔ à tous les niveaux donc o tɛ taa foli kɔ bi aw bɛ ka se k'aw ka baaraw kɛ ka ɲɛ kɔni aw bɛ taa compétition na aw sago la k'a sɔrɔ pression t'aw kan foyi t'aw kan. non an bɛ k'an ka baaraw kɛ ka ɲa kosɛbɛ hali dimanche tɛmɛlen ala barika la an bɔra Burkina compétition ba dɔ tun bɛ yen u ka jamana autorité caman tun bɛ yen ministres caman tun bɛ yen ani u ka assemblée législative de transition mɔgɔ caman tun bɛ yen ka fara jamana ɲɛmɔgɔ wɛrɛw kan donc ala barika la an sera ka taa o gagner u ka terrain sanfɛ donc an b'a jira k'a fɔ Mali nɛgɛsoboli kuma tɛ bilen kuma tɛ baara bɛ ka kɛ wa denmisɛnninw motiveren don organisation mun bilalen don sen kan a bɛ ka sen sɔrɔ parce que minnu bɛ ko kɔnɔ bi n'u ye dirigeants ye a ka d'u ye fɛn nin ka san sɔrɔ ka Mali tɔgɔ bɔ ka taa Burkina n'i y'a jateminɛ an y'o compétition min kɛ sisan mɔgɔ coureurs 102 olu de départ ta mais 67 olu de 37 pardon olu de sera k'a laban o 37 la an ka coureurs mɔgɔ 7 de tun bɛ yen mɔgɔ 6 y'a laban mɔgɔ fɔlɔ n'an b'a fɔ o ma ko vainqueur n'o ye maillot jaune don o kɛra Mali ye n'o ye an ka aigle cycliste capitaine Burkina ye an ye maillot jaune ta ye dimanche tɛmɛlen o ye AES ko ye voilà AES mais Côte d'Ivoire tun bɛ yen voilà Côte d'Ivoire ni soro kɛra ɲɛmaa ye dɔrɔn u bɛna fara an ka AES la Côte d'Ivoire tun bɛ yen Burkina tun bɛ yen Mali tun bɛ yen donc n'i y'a nɛgɛsobolilaw bɛɛ ta a bɛɛ de tun ye 102 de ye donc 102 la tan de classera an kɛra vainqueur ye Mali cycliste kɛra premier ka 10e fana place n'o ye mɔgɔ 10 ye o kɛra an ye donc an ka mɔgɔ 2 kun ni kun an y'a dayɛlɛ ka tila ka datugu vraiment a kɛra bonya ye hali autorité bolo parce que normalement premier ka wari tun ye 80,000 ministre fila tun bɛ o yɔrɔnin bɛɛ olu yɛrɛ y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka 20,000 fara kan ka kɛ 100,000 AES tɔgɔ la donc u ye trophée ba 2 di trophée fɔlɔ o dira fédération ma ka tila ka trophée filanan o ye mun gagnera maillot jaune ni trophée bɛ di o ma pour que a ka jira a ka mɔgɔw la a limanaw la mais Sikasoka de don ou bien Ɲɛnaka de don ya Jalo Ɲɛnaka de don donc trophée min dira fédération ma an ye a d'u ma ministre ma a ka lase u ka président ma capitaine Ibrahim Traoré mun de la Kasim raison 2 parce que an bɛ espace AES kɔnɔ an bolo an bɔra an ka so an nana an ka so donc n'an ye trophée ta ye a ka kan an ka a jira a ɲɛmɔgɔ la mais ale fɔlɔ de y'a daminɛ a y'a daminɛ mun na Tour du Faso 2023 tɛmɛlen a ye prix spéciaux dɔ instauré pour les pays de l'AES donc chaque kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale yɛrɛ o bɔ a kunna k'o fara fɛn musaka kan k'a di an ka mɔgɔw ma donc o cadre kɔnɔna la vraiment an sera ka na ni nafolo caman ye a ko o fɛn o jɔnjɔn kɔnɔna la donc o bonyamasegin kɔnɔ an bɛna trophée in ta u k'a d'a ma komi an fɛ an b'a fɔ cogoya min na bonya bɛ Manden bonyamasegin bɛ Manden u k'a jira la k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ ko AES mɔgɔ bɛɛ y'ale ta ye an fana jira la k'a fɔ AES jamana ɲɛmɔgɔ dɔ don donc an y'a dabɔ o kama an ka autorité ka bonya kɔnɔ k'o d'a ma ka na ala ka kow don a bɛnna n'a yɛrɛ ka visite yɔrɔ in na an bɔli tile 2nan donc u y'a d'a ma ka ɲɛfɔ a ɲɛna an fana ye geste min kɛ donc o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen effectivement an ka mɔgɔ an bɛ yɔrɔ min na bi an ka délégation sera Benin
donc mais ministre fo ka waleɲuman dɔn parce que a organisation kun bɛ retard la dɔɔni mais hors de mission teliyara pour que u bɛ se ka taa Benin compétition na cogoya min na tour du Benin tour belebeleba don tour belebeleba don tour UCI don en même temps jamana caman bɛ na la tubabudugu caman bɛ na la UCI ye Union Cycliste Internationale o ye nɛgɛsobola o y'an ka FIFA ye nɛgɛsobola ka faba diɲɛ ɲɛfɛ o y'o ye i b'a fɔ ballon ta ye FIFA ye cogoya min na donc an ta ye UCI ye donc tour UCI don o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ i ka tour mana se niveau dɔ la n'i ye condition dɔ rempli donc i bɛ se ka UCI sen bɛ don a la UCI sen bɛ don a la donc o b'a lakodɔn fana o b'a lakodɔn a bɛ mɔgɔw bila ka na a bɛ komi arbitre ba mun bɛ na ale yɛrɛ b'o bila ka na sariya tigɛ nɛgɛsobolaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ donc c'est supervisé par l'international donc o taar'o la ni ala sɔnna a ma boli bɛ daminɛ le 30 ka ban le 5 Yaya bɛ yen kɔni Yaya Diallo bɛ yen Yaya Diallo ye capitaine ye Yaya Diallo bɛ yen coureur kelen fana bɛ yen o tun bɛ centre mondial de cyclisme na donc ale avion ta ye sɔrɔ ka kumanda Cotonou kan dɔnni bɔra Bamakɔ yan ka taa mɔgɔ 5 parce que équipe il faut que a ka fɔ mɔgɔ CDG o tɛna t'u bala u ka nɛgɛso la yɛrɛ ayi nɛgɛso taali ka gɛlɛn kuma dɔ la ni i ye aéroport la dɔ nɔfɛ o ma nɔgɔya dɛ non c'est vrai bon an ye dissolution ta olu bɛɛ la sisan faamuya sɔrɔla o ko la voyage nɔgɔyara an bolo dɔɔni n'ala sɔnna o tɛna y'a la donc comme ale bɛ ka bɔ yan fɛ ka na centre mondial la ale n'a ka nɛgɛso bɛ taa ale n'a ka nɛgɛso bɛ taa donc u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn bi pour que sini u bɛ baaraw daminɛ boli kan ka daminɛ yɔrɔ min na u bɛ taa yen puis boli yɛrɛ bɛ daminɛ le 30 a bɛ ban le 7 aw yɛrɛ bɛ nin kana munumunu ni fédération tɔ bɛɛ ye sa dɛ nin waati in na aw tun bɛ Ghana aw taara Egypte e yɛrɛ tun bɛ fo Ngilɛ jamana na waati dɔ la nɔ non tiɲɛ yɛrɛ la Kasimu yɔrɔ la an bɛ foli lase ministre ma Kasi ka foli lase a ma vraiment dynamisme b'a la kodɔn b'a la an bɛ se k'a fɔ a nali ministère na a kɛra tare parce que munna Jeux africains an tor'o de la Ghana i bɔra ka mun fɔ sisan Accra Jeux africains nin ye cyclisme siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ yɛrɛ ye nin kun y'a 13e édition ye a bɛ kɛ san 4 o san 4 mais nin kun ye cyclisme siɲɛ fɔlɔ ye ka ye a kɛnɛ kan o tuma bɛ ko wari t'u bolo k'aw lataa kɛ bon an kɔni kun tɛ taa wari de t'u bolo donc ale y'a fɛngɛ ka discipline lajɛ discipline bɛ Jeux olympiques la parce que a fɛn fana c'est qualificatif pour les Jeux olympiques bon normalement tout ce qui est joué là an bɛna se a yɔrɔ ma dɔɔni parce que i ka deuxième point ye o y'an ka comité national olympique ka baara ye mais en réalité u ma u ɲin don a la ne yɛrɛ ye n collègue ɲininka Burukina anw ta gɛlɛyalen yan tagali ko c'est de niveau dɔ la n ko mais n ko aw ta bɛ ka organiser cogo ko non ko comité olympique tilala nin baara la a mɛnna ko le a bɛ ɲɛnabɔ ah ne ko bon an kɔni an ka comité olympique tɛ yan dɛ a sen ma don JO tagali la Jeux africains a sen ma don a la ministère de y'a bɛɛ ɲɛnabɔ et tardivement c'est comme o ye dossier ta dɔrɔn ka taa fili ministère la k'u ɲininka o la donc on était tellement en retard que à l'accréditation Accra ye chef de délégation bɛ salle kɔnɔ Mali yɛrɛ kun enregistré tɛ Kasim c'est très grave Mali ni Cap Vert a kun kɛlen i b'a fɔ olu yɛrɛ tɛna bilen parce que ko k'u ma aw ma foyi ci u comité olympique ma foyi répond ko comité réponse ma na donc pour l'organisateur Mali tɛna donc an yɛrɛ kun tɛ yen donc k'a sɔrɔ aw tun bɛ pɔnpɔrɔmɔpɔn la k'aw labɛn k'a bɛ taa an labɛn ka taa jan ninnu kɛlen k'a lasegin komi anw ɲɔgɔnna CAN 2008 la a tun bɛ gɛlɛya aw ma dɛ yɔrɔ Gana anw bɛ s'o la o a maloya ka bon dɛ olu b'aw lasegin yɔrɔnin kelen vraiment ministre kɔni sera ka wuli ka jɔ kɛ o fana na tuguni o la pour que u bɛ se ka accepter hali musaka kun kan ka sara pour que Mali ka délégation malienne ka participer parce que il faut rappeler o kuma sara o kuma sara fédération 8 de taara la mais en réalité a si kuma sara o jɛfɛnw kɛ mais sini aw ye jagɛlɛya kɛ dɛ aw ma wele yɔrɔ min aw bɛ wuli ka taa yen k'aw bɛ taa Mali tɔgɔ fɔ k'a sɔrɔ aw ma hali mɔgɔ ka fɛn yɛrɛ sara bon an welela mais minnu ye baara kunfɔlɔ kɛ minnu ka baara kunfɔlɔ kɛ o de ma kɛ donc o de nana ni gɛlɛya ye sinon an wulila jamana bɛɛ de welelen don a kɛnɛ kan donc du fait que baara ɲɛbila ninnu ma kɛ olu bolo an tɛna na donc hali ne yɛrɛ don aw tɛ na o voilà donc an bɛ ministre fo la ka wale ɲuman dɔn et puis i bɔra k'a fɔ championnat du monde an sera ka to o fana kɛnɛ kan Ngilɛw fɛ yen Angleterre donc an bɛ se k'a fɔ a kɛra tare ye parce que a y'a to vraiment Mali fédération bi bi in na bonya bɛ an kan a kɛra Afrique niveau ye o a kɛra niveau mondial ye o bonya bɛ an kan dɛmɛ b'an yɔrɔ o kɔrɔmansuru ye mun ye sisan Kasim centre mondial de cyclisme na Afrique de l'Ouest bɛɛ an de kelen dɔrɔn ka cycliste bɛ yen an kelen Afrique de l'Est Afrique du Nord ani Afrique de l'Ouest bɛɛ tɛ s'a fɔ cogo la a fɔ CEDEAO jamanaw bɛɛ la an dɔrɔn de ta bɛ yen o de b'anw kɛnɛya kosɛbɛ voilà o jamana bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Mali dɔrɔn de bɛ yen u bolo le pays isolé anw kɔni an bɛ ka baara kɛ
maintenant o yɔrɔ la an bɛ technicien fo parce que baara ɲɛbila dɔw de tun b'a la ni o ye u bɛ taa test détection bɛ k'u kunna u ye minnu bila ka taa détection na tiɲɛ yɛrɛ la u ye mɔgɔw ta minnu bɛ se ka taa jamana kunna wolo o de ka ɲi baara la donc ce qui fait que Afrique bɛɛ parce que hakilina mun bɛ yen o ye ka jeunes préparer mais en même temps pour la première fois dans l'histoire championnat du monde de cyclisme kan ka kɛ Afrique Kigali 2025 donc Uranda o ɲɛbila baara kɔnɔ i se wulila ka document dɔ signé ni comité international olympique ye à travers l'ACNOA mun chargé no Afrique la donc a ɲina k'a fɔ u mago bɛ coureur 20 na k'olu former ka bɛn championnat du monde ma pour que Afrique ta kana kɛ dɔrɔn an taara lajɛ donc u ye o lettre ci fédération bɛɛ ma mɔgɔw ka labɛnw kɛ ka taa Kassim a jateminɛ mɔgɔ 20 na Afrique sur les 54 pays fédération la 54 pays fédération nationale on sera ka mɔgɔ 2 qualifié ka t'o centre la donc mɔgɔ 20 na malien 2 de bɛ ne yɛrɛ kun bolo n ko an bɛ ka nɛgɛso boli kɛ dɔrɔn pour que an ka yanni Ganadugu ni fɛn ninnu k'an fɛ ɲɔgɔn na formalité dɔrɔn ne ɲɛna n ko de kun ja nin bɛɛ de b'a la voilà de Kassim bon comme tuma min na gɛlɛya tun bɛ e da la e tun tɛ ka se ka nin bɛɛ ɲɛfɔ anw ye o e tun bɛ papier ko ninnu ni justice ko ni fɛn ninnu o tiɲɛ o y'an ka baara de lasumaya an bolo o yɔrɔ la dɔrɔn an ma se ka kunnafoni kɛnɛman di mɔgɔw ma sinon ni kɛnɛmanw de bɛ yen ni mɔgɔ 20 na an ye mɔgɔ 2 Mali sera ka mɔgɔ 2 qualifié donc ni an ma farati aw laban bɛ sɔn ka tɛmɛ football la dɛ parce que aw bɛ ka taa cogo min parce que an ka vision 2030 iso yɛrɛ la n'o y'an ka faaba ye président ba mun bɛ yen ale ka hakilina ye mun ye d'ici 2030 an ka kɔti ka tɛmɛ football kɔti la a bɛ ka baara kɛ n'o vision de o de nana ni hakilina ninnu bɛɛ ye u ka dɛmɛ ta k'an sɛgɛrɛ mais Kassim n bɛna mun fɔ nin yɔrɔ la ni gɛlɛya b'a la a b'an dɛmɛ an ka deuxième point la lettre dilanna partenariat de don nin niveau la k'a bila ka na ko an ka taa yan an ka comité national olympique fɛ yen wa denmisɛnnin ninnu ka musakaw bɛɛ kɛ donc ni mun qualifiera olu de b'o ta sa olu de b'u ta en charge bourse de bɛ don quoi en réalité comité olympique sigi kun y'o comité olympique sigi awɔ fɛn olympique mɔgɔ bɛ wari di san o san hali n'an t'a musaka da dɔn o kɔni bɛ u b'a di yaasa an ka athlètes k'u labɛn ka taa yɔrɔ kɛnɛbaw kan o dɔnnen don Kassim lettre nana an y'a ta parce que ala u tilala ka fɔ ne ɲɛna k'u y'a ci comité local bɛɛ lajɛlen ma malgré tout ça an ye lettre k'a la k'a bila ka taa d'u ma k'u kunnafoniya an y'an ka mɔgɔ fɔlɔ qualifié ka lettre bila ka taa hali sini u ma musaka di u tɛ k'ali u da don a kuma la Kassim awɔ hali billet d'avion an b'a fɔ fɔma ye bon an ye lettre ci kɔsa na ka fɔma bila ampliation na voilà ka denmisɛnninw ka musaka demander parce que ala billet d'avion a fɔlɔ ninnu kɛra Afrique du Sud de billet déjà Afrique du Sud a bɛ miliyɔn 1 sanfɛ donc u ye tagali fɛn fɛn kɛ détection ni qualification voyage 2 i ka wari bannen an dɔw bila ka taa Faransi u taara fɛnw kɛ en réalité an yɛrɛ dépense bɛɛ ta an ka charge la en attendant u ka ɲɛnabɔ sinon hali visa min bɛ taa wari normalement a bɛɛ kan ka rembourser mais n bɛ mun f'i ɲɛna là où je vous parle dɛrɛmɛ 1 u m'a lasegin an ma wari na u m'a di denmisɛnninw ma an b'a fɔ fɔma ye lettre cira comité olympique ma ka fɔma bila ampliation na donc n'u ma réagi an mana lettre kɛ ka ministre kunnafoniya parce que denmisɛnninw ka hakɛ di u ka hakɛ don dɛ a dir'u ma papier sɛbɛn bɛ yen k'a jira k'a fɔ ko musaka nana ko ka d'u ma mais o ma se ka denmisɛnninw bali u ka taa u tɔɲɔgɔnw cɛla Ivoirien bɛ yen Burkina mun yɛrɛ nɛgɛsoboli jamanaba ye o bɛ yen yɔrɔ caman bɛ yen ka taa qualifier et bi bi in na a filɛ nin centre mondial la a bɛ ka bɔ yen a bɛna Cotonou fɛn na mais o démarche tellement que ISO yɛrɛ y'a ye a ko ka fɛngɛ olu yɛrɛ wulila k'u jɔ billet ninnu t'an ye o démarche la donc pour la première fois également n'ale nana a kan ka taa Tour d'Algérie la centre mondial tɔgɔ la o ye coureur mɔgɔ minnu fana bɛ olu yɛrɛ de bɛ olu ka suivi kɛ sa u ka se ka ye yɔrɔbaw la exactement yanni coupe du monde cɛ mɔgɔ 20 na u ye mɔgɔ 6 min ta fana tuguni ko le meilleur ye mɔgɔ 20 na an ka athlète kelen b'o la n'o ye cɛmɔgɔ Jamtɛnɛ donc n'a nana a kan ka continuer ka taa Algérie Tour d'Algérie la avec le centre mondial de cyclisme mais centre mondial kɔnɔ nationalité minnu bɛ a bɛ préciser malien ye donc c'est comme ça qu'on travaille wɔɔrɔ min taara farafinna bɛɛ an b'o la cɛmɔgɔ Jamtɛnɛ an yɛrɛ bɛ coupe du monde kɛnɛ kan donc cɛmɔgɔ ni a accompagné don facilement a bɛ se ka taa Jeux olympiques la et on sait compétition min bɛ ka kɛ niveau kɔnɔ na parce que cɛmɔgɔ bɛ 3 premiers kɔnɔ toujours et compétition minnu bɛ ka kɛ moi je sais que chance b'an bolo ka na ni médaille ka bɔ les Jeux olympiques la à travers ce coureur mais soutien tɛ yen dɛ parce que comité olympique min kan ka baara kɛ le comité olympique est totalement absent u yɛrɛ bolo anw tɛ yen alors que les Jeux olympiques histoire yɛrɛ ta k'a lajɛ les fédérations minnu y'a fondé la cyclisme b'a la hali y'a kori kɛcogo ye kori fɔlɔ in kɔni ye nɛgɛso ye o voilà donc ale tɔw sirilen don ale de la o très bien donc en réalité là
a man ka fɔ an kɔ cogoya si la mais Kasim n'i y'a f'i ye k'a fɔ k'an ma deli ka taa Jeux olympiques yɛrɛ kɛnɛ kan i bɛ da la Mali fédération cyclisme ma deli ka taa o nin bɛɛ kɔfɛ awɔ depuis Jeux olympiques daminɛra cyclisme fédération m'anw fɛ yan an ma deli ka taa kɛnɛ kan hali a tɛ programme n'o bolo bon baara ka d'anw minnu ye donc an tɛ se k'a faamuya o nka man k'aw sigi an minnu bɛ fɛ ka se o kɛnɛw kan an tɛ se ka nin faamuya an tɛ se k'a to yen ko ka taa o cogoya la ayiwa Sidi i ka baabu kun fɔlɔ kɔnɔna na a filanan ye min ye an y'a ye k'a fɔ nin waati in na a bɛ ko Tour du Mali labɛn na Tour du Mali in ye conseil de ministre tɛmɛnen lajɛ ministre ye message k'a kan ka ɲɛfɔli kɛ k'a jira a kan ka kɛ jamana minnu kan ka na baara kan ka kɛ cogo min na fana comité organisation fɛ jɛkulu minnu sigira sen kan a ko bɛ cogo di bi ok Kasim i ka ɲininkali tigɛ baara la an bɔra erreur la ka na yan sisan baara kun fɔlɔ dɔw bɛ yen n'olu ma kɛ la a bɛ baara tɛ se ka ɲɛ yɛrɛ o ye mun ye il faut que mission de prospection de ka taa nɛgɛso bɛ bɔ goudron de kan ka taa yɔrɔ lajɛ est ce que sécurité niveau parce que mun yɛrɛ ka gɛlɛn ISO ma tour la o ye sécurité o ye fɛn bɛɛ ye Sidi voilà o ye fɛn bɛɛ donc o exigence n'i y'a mɛn a bɛ kɛ tour ISO ye o exigence de bɛ ta en compte a bɛ ka boli goudron mun est ce que goudron ka ɲi mɔgɔw kana na u yɛrɛ bana k'u yɛrɛ bin k'u bana donc o jatew bɛ minɛ o mission de prospection n'Ala sɔnna an bɛ n'olu bila ka taa mais globalement n bɛ se k'a fɔ baara avancé la kosɛbɛ parce que gouvernement kan ka fɛn fɛn kɛ gouvernement olu kɛ pratiquement mais n'an bɛ sponsor de ka côté la o de ye ko in gɛlɛma yɔrɔ ye o de ko gɛlɛma ye o de belebele yɛrɛ ye parce que fɛn min don tour min don tour belebeleba don n'a fɔra ko jamana 15 bɛ ka na an yɛrɛ ka équipe 3 bɛ ka boli bɛɛ bɛ ka na fixation o ye maillot jaune ye donc o la ni jamana 15 bɛɛ ɲɛ jɔlen don a kana to u kana nin salo ka taa n'a ye ka an ka maaw to yan dɛ non an b'a cɛsiri kɛ an bɛ cɛsiri la cogoya min na Kasim moi je pense que a ye Burkina ta cogo min aw ni Soma ni Duma minnu taara ye ani minnu ye tututu kɛ ka d'a ma a y'u wele k'a f'u ɲɛna ka nin sen da ye yan yɛrɛ ye a kana bɔ yan non n'Ala sɔnna denmisɛnninw bɛ baara kɛ parce que fɛn nin il faut que entraînement ka kɛ an ka équipe bɛna kɛ mɔgɔ joli équipe bɛna kɛ équipe 3 de bɛ bɔ Mali fɛ n'o ye équipe kelen bɛ bɛn coureur 6 ma donc mɔgɔ 18 de kan ka ta ka boli Mali tɔgɔ la et généralement ni tour bɛ k'i fɛ yen a règle o de ye eta bɛ caya eta bɛ kɛ 3 ye tɔw ta bɛ kɛ kelen kelen voilà tɔw ta bɛ kɛ kelen kelen donc mɔgɔ wɔɔrɔ i b'a fɔ an taara Benin sisan an taara mɔgɔ wɔɔrɔ mais Benin olu bɛ mɔgɔ 18 de bɔ olu garisɛgɛ bɛ bonya n'aw ta ye jama kɔnɔ bonya n'an ta ye donc baara yɛrɛ bɛ daminɛ n'o avantage ye pour l'organisateur donc yan déjà an bɛna internat bɛna don à partir du premier an bɔra k'o jate Kabala an b'a kɛ 26 mars la a tɛ taa Kabala a fɔra ko bɛɛ ta ye yen dɛ ah ko bɛ o ka ja o ka mɔgɔw la an kɔni an ye laɲini kɛ a fɔra ko bɛɛ de ta don dɛ a dayɛlɛ don je le répète y'o de fɔ dɛ a ko ko farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ de ta don surtout aw bɛna na tour du Mali de kɛ a y'a fɔ fɔnba ye yɔrɔ in a fɔra ko Mali farikolo ɲɛnajɛla de ta don minnu bɛ Mali drapeau y'an ka sanfɛ condition ɲɛnama a yɛrɛ k'aw jija aw ka don condition ɲɛnama na a y'a fɔ minisiri a k'a laɲini a fɛ d'accord a kana taa 26 mars ni fɛn ninnu na nin na koyi a ye yen ɲini u ka yen d'a ma fɔra de ko Mali i basketikɛla o i handball o i football o i fɛn o fɛn n'aw mago b'a la a bɛ aw de kama u y'o de fɔ a dayɛlɛ don donc a tɛ se ka kɛ ko aw ma n'o ɲini k'o ti di an tɛna se k'o faamu dɛ sisan parce que aw bɛna Mali de représenter non ouais an bɛna Mali de représenter voilà i ka kuma ye tiɲɛ ye comme déjà commission nationale d'organisation ka réunion fɔlɔ bɛ kɛ mardi kɔrɔlen a bɛ kɛ yɔrɔ min na n y'o de fɔ par mesure de prudence yanni o kana aw jɛ yen fana na voilà yanni yɔrɔ dɔ mun kabala sinon je sais que ministre disposé le cogoya min na ka fédération bɛɛ accompagner moi je pense que difficulté ba tɛ na y'a la ka kabala di an ma donc ni Ala sɔnna a ma réunion na an b'a ɲɛfɔ pour que athlètes bɛ se ka bila condition na cogoya min na ayiwa Siri maa jeune bɛ se ka taa tour yɛrɛ bɛna kɛ cogo di tour bɛɛ bɛ kɛ Bamakɔ yan wa komi insécurité bɛ yen ayi a bɛɛ tɛ kɛ Bamakɔ tour bɛ kɛ étape 6 de ye 6 a don fɔlɔ an b'a daminɛ mai kalo tile 21 donc depuis tile 20 an bɛ na cérémonie de présentation kɛ équipe fɛn fɛn kan ka na boli nin na donc bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ palais des sports la o ye cérémonie ye ka équipe présenter ministre ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw la donc n'an bɔr'o la le 21 sisan an bɛ départ di Bamakɔ ka taa Buguni a mana kɛ jamana fɛn fɛn athlète ye o de maillot jaune don donc après n'an bɔra yen yanni Buguni nɛgɛso ye Sidi a b'anw bila mobili kɔnɔ non Kasim an bɔra Burkina ayi o don na ye kilo 140 entraîneur an'u ka dirigeant bɛ don o kɔnɔ pour que u ka mɔgɔw fɛngɛ ka tugu mɔgɔw kɔ ni mun ka nɛgɛso tiɲɛna u b'o dilan donc c'est vraiment bien organisé ani commission technique mɔgɔ minnu bɛ yen n balimakɛ filɛ n'o ye Sega Sangare
ale yɛrɛ directeur de coursier donc ale fila directeur de coursier voilà donc ale directeur de coursier maintenant ICI yɛrɛ ye président de jury min désigné n'o ye arbitre international ye o ye burkinabé dɔ ye Lambila donc ale de bɛna arbitrer donc après Segani ale bɛ baara kɛ aw ka arbitre fana bɛ nɛgɛso boli de wa ou bien ayi arbitre o bɛ don mobile kɔnɔ de a bɛ don mobile kɔnɔ o bɛ don mobile kɔnɔ de o bɛ tugu fɛ o kɔrɔ ja bɛɛ b'ale ɲɛkɔrɔ sa dɛ exactement bon ani dɔw bɛ baara kɛ parce que radio tour bɛ information fɛn fɛn bɛ peloton kɔnɔ ka taa daminɛ la fɔ a laban donc information bɛɛ bɛ d'ale ma n'a dira ma radio tour bɛ information na yɛrɛ maintenant u bɛ sɔrɔ ka dispatcher ni baara min kan ka kɛ Bamako Buguni o ye le 21 o ye le 21 donc après an bɛ Buguni ɲɛna kɛ le lendemain ne y'a dɔn ko ɲɛna b'a la ɲɛna b'a la donc an bɛ Buguni ɲɛna kɛ donc axe kɔnɔna la colonel Togola to yen k'a bɛ pan ɲɛna kunna o tun tɛ o tɛ ɲɛ o non colonel o ye Kumantu ye ale ye Kumantu de ye ale ye Kumantu ka ye Lasina Togola wa PDG aéroport PDG vraiment an ka foli b'a yɔrɔ parce que a bɛ dɛmɛ caman lase an ma baara nin kɔnɔ comme a bɛ dɛmɛ lase a ka zone mɔgɔw ma cogoya min na parce que zone in na ni Sukar favori bɛ yen c'est vraiment le vélo donc a kɛlen don ka a kɔfile o la kosɛbɛ an b'a fo o cadre kɔnɔna la maintenant ka bɔ ale fɛ yen sisan ka taa dɔ fana bɛ yen don directeur ale Kɔlɔnjɛba ale Kɔlɔnjɛba donc an bɛ bɔ Amadu Togola Amadu Konati donc an bɛ bɔ Kɔlɔnjɛba ye Kumantu ka taa Kɔlɔnjɛba ale fana fɛ yen o b'a kɔnɔna la maintenant après on avait dit Zegua Sikaso comme n y'a f'i ye cogoya min na an ye itinéraire provisoire bɔ mais mission de prospection bɛ taa semaine kɔnɔna la ka taa lajɛ donc ni yɔrɔ min siraw man ɲi an b'o bɔ a la donc ni mun ka ɲi an b'o bɔ a la critérium kɔrɔ ye jumɛn critérium kɔrɔ ka boli fo k'an sɛgɛn yan ayi ka circuit dɔ kɛ a ye Sikaso échangeur jateminɛ a ko la échangeur ka taa Sikaso sisan dɛ u kana taa tunu non u tɛ tunu parce que cortège Sikasokaw b'a fɔ sisan k'olu bɛ taa échangeur la i b'a fɔ k'o ye mobili de ye donc n'Ala sɔnna u tɛ tunu o baaraw jateminɛlen don ka ɲa ka tracer ɲuman kɛ fili tɛ ye o yɔrɔ la donc Kalifa Sanogo fana kan k'an ye Kalifa bɛ an ye an bɛ taa o bonya dɔ la le maire de Sikaso donc après an bɛ bɔ Sikaso ka na Kucala fana ye nɛgɛso boli yɔrɔba ye belebeleba don n'Ala sɔnna an bɛna Kucala donc n'an bɔra Kucala an bɛna Segu Segu sisan de Segu a Bamako la an b'o fana kɛ o fana b'a la voilà Segu Bamako o acte bɛ kɛ ensuite an bɛna kuncɛ Bamako le 6 mai non le 26 mai an bɛna kuncɛ Bamako par un grand a ka teli dɛ a ka teli tile 6 don donc n'Ala sɔnna ma an kɔni kɛlen don ka labɛnw fɛn cogoya min na bon je pense que a bɛ kɛ an sago ye ayiwa i ko ko a ko sponsor ko k'a bɛ k'olu ɲini donc o kɔrɔ ko ni mɔgɔ bɛ fɛ ka na touristique la u b'a kɛ cogo di sa n'a fɛ ka mɔgɔ min fɛ ka dɛmɛ don aw ma bon mɔgɔ min fɛ ka dɛmɛ don an ma an lettre ci yɔrɔ caman bon maintenant a y'a ci sama mɔgɔw ma an y'a ci sama mɔnɛ an y'a ci u ma an y'a ci sama mɔnɛ ka di Dawuda ye dɛ bon a kɔni m'an jaabi fɔlɔ a b'aw n'a ma jaabi a y'o to ne yɛrɛ ma ok sinon an y'a ci a ma an b'a wele bi su in na bi bɛɛ yɛrɛ d'accord sama an y'a ci a ma an y'a ci yɔrɔ caman donc an bɛ k'o caman ka retour ma kɔnɔ mais dɔw caman manifestera fana fɛn kɔnɔna la kana manifestera olu ka baara don voilà olu manifestera ani a ye conseil de ministre donné a la bɛɛ bɛ manifester o voilà le haut conseil de lutte contre le sida olu manifestera ka di olu fana bon fɛnkɛ Orange Money fana manifestera ani comment dirais-je là bon société Jago fana manifestera voilà turu tɛ taa ji kɔ donc an bɛ se k'a fɔ pour l'instant ni an caman bɛ pourparler la je pense que dans les semaines à venir là caman bɛ sɔn i bɛ se ka affiche ninnu d'an ma an k'o jira mɔgɔw la pour que mɔgɔw ka tour affiche ye voilà dossier de sponsoring ye an kɔni vraiment laban kɛlen don cogoya min na Kasim turu belebeleba don a jaa bɛ taa diɲɛ fan bɛɛ opérateur économique mana i sen don na i bɛ ye diɲɛ fan bɛɛ i bɛ Afrique fan bɛɛ i bɛ ye Mali fan bɛɛ parce que on compte mobiliser au moins 1 million de personnes on compte mobiliser au moins ça c'est le minimum Buguni yɛrɛ dɔrɔmɛ 1 million bɔ voilà Buguni donc caravane bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ vraiment c'est des milliers et des milliers de personnes Kucala kɔni minnu bɛna bɔ olu ye jamako dan ye ka caravane tɛmɛtɔla ye ani ani médiaw bɛ contacté la par exemple Impact Media fana bɛ ka dɛmɛ don an ma télé niveau fana la donc ani i yɛrɛ ka yɔrɔ yan an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Jani bɛ baara min k'an ye vraiment commission mixte de don commission technique o ye parcours ye maintenant après il y a la commission hébergement
kana yan o de ta ye c'est comme o de ye maillot jaune enlevé Ah, c'est la première étape pour maillot jaune gagné mais baara combat de kɛ a nɔfɛ sisan jɔn b'a enlevé donc o baara bɛ kɛ o bɛna kun cɛ a kɔni ka d'an ye n'an sera ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ a kɛnɛ kan a don a yɛrɛ kana Tour du Mali parce que ale fana nɛgɛsobolilaw ka Coupe du Mali de y'ale exactement donc n'an sera k'a kun mais aw ka danfara min bɛ tɔw cɛ sport tɔw ka fɛn bɛ kɛ maliyɛnw dɔrɔn mais aw ta kɔkan mɔgɔw b'aw ta la non c'est ça c'est un peu ça pour que aw ka aw sanga u ma quoi voilà bon comme nin ye sport bɛɛ n'a organisation togoya don voilà donc tour in kɔni na fo ka kɛ jamana mɔgɔw bɛɛ bɛ na an bɛ championnat organisé ni nin banna dɔrɔn mois de juin championnat bɛ na mais vu que demande cayara on était obligé ka dɔ bɔ a la sinon jamana caman tun bɛ yen a ka d'u ye u ka se kɛnɛ nin kan yan notamment tubabudugu yɛrɛ caman u k'u ka intérêt manifester u bɛ se ka na boli tour na cogoya min na. ayiwa Sidi est ce que depuis sisan aw bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ baara in na wa. bon jamana kan ka musaka min di dissolution talen don a la a ka se ka di bon kɔrɔlen tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ assister mun na o ye tour bɛ se a bɛ préfinancer o ye mun ye jamana ye musaka di mais wari yɛrɛ tɛ labɔ ka bɛn a ma donc an bɛ don préfinancement fo n'a banna ka kalo 2 kɛ mɔgɔ b'a sɔrɔ k'an ma wuli aw nɔfɛ k'a nana an ka wari exactement bon alors que o la n y'a fɔ depuis kuma daminɛ la n bɛ sigi halisa ka ministre fo parce que a y'o de exiger ka fɛnw anticiper de telle sorte que pour que aw kana gɛlɛya sɔrɔ mɔgɔw kana gɛlɛya sɔrɔ u ka baara kɔnɔ hali arbitrage kɛlen jɔraba k'a la donc n'an bolola ka sponsoriw ka démarcher a bɛ caman k'a la donc bibi in na an bɛ se k'a fɔ wari in yɛrɛ sɔrɔla ka ban ça on peut le dire donc ka taa différence min bɛ ani compétition tɔw cɛ san tɛmɛnen tɔ édition parce que nin y'a édition 10 de ye donc édition tɔw tɛmɛnen ni gɛlɛyaba de tun bɛ baara kɔnɔ a bɛ don baara kɔnɔ ka sɔrɔ wari yɛrɛ kuma fɔra gouvernement ta ma ye fɔlɔ yɛrɛ mun kan ka se ka baara daminɛ u ka mun kan ka se ka baara daminɛ hali an ma surunya o la donc o yɔrɔ la mais est-ce que o t'aw yɛrɛ ka danaya n'aw ka timinandiya fana ye parce que ni mɔgɔw bɛ baara kɛ ka ɲɛ siga ti don a la o gouvernement b'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ ka baara kɛ fana o fana b'a la o bon an bɛ se k'o fɔ mais mun y'a dɔn i ye o de ye foli belebele o de ta ye donc ministre min y'o dɔn ka essayer ka fɛnw anticiper o anticipation ça concerne aussi toutes les fédérations pas que le cyclisme donc on peut dire que c'est vraiment une vision globale donc o yɔrɔ la an bɛ o fana foli kɛ ayiwa an ka baabu tako filanan o ye an y'aw ye nin kalo in tile 24 dunan jigi so dɔ kɔnɔna na carton bilenman b'aw bolo a ko carton rouge ko san 20 ani joli ko dɔ kɛra ten ko fo falen ka don comité olympique sportif la an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna comité olympique sportif de ye Mali farikolo ɲɛnajɛ ta sira bɛɛ lajɛlen ka soba ye normalement discipline fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ hali ni sikɔlɔ tɔmɔnɔw bɛ yen ni sport de don u kan ka taa ye yen u kan ka kɛ yen o ɲɛma tali kan ka kɛ u ɲɛna a ko bɛɛ kan ka k'u ɲɛna o de ye comité olympique sportif ye farikolo ɲɛnajɛ taabolo bɛɛ a jabala fɔlɔ ye yen de ye yani ministère ka don parce que ministère de b'ale ka fanga ta ka da fanga dɔ bɔ a yɛrɛ la ka di olu ma u ka baara kɛ i n'a fɔ a b'a fanga di fédération ma cogo min aw wulila k'aw ɲɛsin yen ma Sidi yen ma nɔgɔn dɛ ok Kasim n b'i fo ka cyclisme tɛ dɛ non cyclisme tɛ et puis ni togola tɛ ɲɔgɔn na sen i ni Abibu yɛrɛ de don dɛ oui ni ko ye mun ye en fait jamana ko de don Kasim mɔgɔ tɛ bonya jamana ma mɔgɔ tɛ bonya jamana ko ma n'i bɛ jamana kɔnɔ i la ka passer Jeux olympiques là au moins une fois Kasim awɔ a ka kɛ athlète cyclisme na mun de la ka taa awɔ hali n'a sɔrɔ a ma gagner a kana médaille sɔrɔ dɛ au moins a ka passer an médaille kɔni tɛ depuis Ala k'anw dan an ma médaille sɔrɔ an b'o sɔrɔ cogo di bon Kasim an médaille sɔrɔ kuma tɛmɛna an kan o n'Ala farala an kan sa dɛ o tɛ anw bolo donc ne a yir'u la k'a fɔ bon sisan a ye papier min ci anw ma papier nin bɔra fɔ CEO de la aw yɛrɛ ka papier sɛbɛnnen tɛ yan mais a y'a avalisé parce que a y'a ka lettre joint o la ka di anw ma mais o mɔgɔ t'an bolo peut-être ne bɛ mɔgɔ jumɛn ci aw ma sisan ko non ko n ka dɔ di ten n ko ayi n ko ne tɛ baara kɛ ten n'a mɔgɔ t'an bolo moi je vous dis clairement a mɔgɔ t'an bolo parce que aw ka organe ka mission première ye mun ye o ye ka participer aux Jeux olympiques la fédération minnu b'a la o bɛɛ ka participer mais aw m'o baara kɛ aw bɛ fɛ an ka yira diɲɛ la k'a fɔ aw y'o kɛ parce que ni an y'a mɔgɔ d'a ma a bɛ na lycée sorenkun musaka ko kan Malitel ka nafolo kan ko non la ka motion de soutien dilan